Maison de cinéas au kera samae faso jobara la Mali darawla. Mali abe gɛlɛya caman kɔnɔ bi. Mɔgɔ caman de kamana gannen don. A dun fɔra ko ni gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ko jamanaden bɛɛ kan k'a cɛsiri walasa ka gɛlɛya ninnu ban. O hokumu kɔnɔna na Maison de cinéas n'o ye cinéma dilannaw ka so ye ɲɔgɔn danba dɔ boloda. Ɲininkali kelen munna e ɲɛna yafa ɲɔgɔnma koto ɲɔgɔn ta la ani bɛn ni kelenya bɛ se ka kɛ sababu ye ka caman bɔ nin gɛlɛya ninnu na. A ye a kɛ ja ye a k'a bila ka na yanni novembre kalo tile 20 cɛ. A ka ja ninnu kana tɛmɛ miniti 3 kan. Lajalifɛn caman de b'an bolo ka di aw ma. Maison de cinéas mɔgɔw ko k'olu b'u bolo di ɲɔgɔn ma ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ko sɔn ma tigɛ ka bɔ biɲɛ na. Dugutigiw dɛmɛni na ka dugu taa ɲɛ jamanatigi dɛmɛni na jamana ka taa ɲɛ fasotigiw dɛmɛni na fasoba ka taa ɲɛ cinéas jama Mali baw kɔ.